Fala ibe Dominique Ouattara don. Ah? On a fɔra ko ni Simon Bagbo jɔra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'o faamu wa? Kunungo kalo tile 3 min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi furumuso n'o ye Dominique Ouattara ye ale ni Simon Eive Bagbo n'o ye Laurent Bagbo muso kɔrɔ ye ale fana ye jamanakuntigi musoya kɛ ka tɛmɛ fala ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛba dɔ tun sigilen don sen kan sa ko muso tɔgɔla don n'o ye baw tɔgɔla don ye o kɛra Abuasokaw fɛ yen Simon Eive Bagbo ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ye sabula ale yɛrɛ ka dugu ye Côte d'Ivoire woroduguyafa Konoyekaw olu fɛ ye baara ninnu bannen sa a taara bonyamasegin kɛ jamanakuntigi furumuso ye k'a tanu k'a waleɲuman dɔn a nana bonya min kɛ olu ka dugulamaw ye nin ko in hukumu kɔnɔna na min ye Alassane furumuso fana ye o fana y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma baarabaw k'olu sigi sen kan Kɔnɔwarikaw fɛ yen ko o de y'u ka laɲini ye Burkina Fasokaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ min ye u ka jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye ko ale kɔni ni baɲumankɛ dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye baɲumankɛ minnu n'olu nana sa ka na baara dɔ bolodali kofɔ u ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'u bɛna na centrale n'o ye panneau solaire belebeleba 2 jɔ Burkinakaw fɛ yen fɔlɔ o bɛ taa se mégawati 300 ma min ye mégawati 300 ye sa ko o y'a bɛɛ lajɛlen de dafalen ye nka a tilalen no 2 ye Wagadugukaw fɛ yen mégawati 200 o bɛna na sigi ye Bobo Djilasso 100 bɛ taa sigi ye yaasa min ye baɲumankɛtɔnw ye sa ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw u ka kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Senegalikaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Bako Bof dugudenw olu murutira fala ye u y'a yira sa k'a fɔ Bako Bof yɛrɛ ale bɛ Takandi ni o commune kɔnɔna na k'u ka nisɔngoya u y'a yira ji tɛ yen kuran tɛ yen baloko ka gɛrɛ siraba fana tɛ u bolo olu kɔni ɲinɛ kelen don olu kɔ pewu Senegal u wulila sa k'u ka wulikajɔ n'u ka nisɔngoya bɛɛ lajɛlen yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma minnu m'u kɔfilɛ olu la olu kɔni bilama ni samiya sera ta u na tigɛ ka bɔ Senegal tɔw bɛɛ lajɛlen na Senegalikaw olu fɛ halisa politiki wulikajɔ senfɛ fala ye min ye Faransi ka kunnafonidiso min n'o ye RFI ye ale ye kuma di jɛkulu ma jɛkulu min k'a fɔ sa ko Diomaye président n'o o ye coalition Diomaye président ye fala ye olu ye kuma fɔ sa ka kɛ ni gouvernement sigili ye min ye PASTEF i b'a dɔn k'a fɔ ko Diomaye o sababu y'a to ale nana présidenya la maa min bɛ sa n'o ye Ousmane Sonko ye o kɔni o ka maaw olu kɔni tɛngɛlen ɲamana kosɛbɛ Aminata Touré ni waa wele ko Mimi ale yɛrɛ kɔni kumana Diomaye ka maaw tɔgɔla fala ye k'a yira k'a fɔ ko Assemblée nationale ko ni Ala y'a ci k'a bɛ gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin gouvernement ma k'u n'a bɔ ɲɔgɔn na wɔlɔfɔw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Gabɔnkaw fɛ yen Gabon maa caman ye laɲini kɛ sa min ye u ka fanga sinamatɔ ŋwaradaba belebeleba ye n'o ye Claude Bilie Bazineze ye ale yɛrɛ tun ye gouvernement ɲɛmaya kɛ Gabɔnkaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ kabini avril kalo tile 16 ale kɔni minɛna ka bila kaso la dunko juguya ni yuruguyurugu senfɛ a nɔfɛmaw olu kɔni wulila sa k'a yira sa ko ka liberté provisoire d'a ma k'o kɔni ma se ka sɔrɔ nin waati in na sabula a ye yuruguyurugu minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini san 2008 waati Faransikaw fɛ yen avocat minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafonidila Faransi kunnafonidila bɛ Algérie kaso la n'o ye Christophe Glaise ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Algérikaw fɛ yen sa o kun ye laɲini kɛ kunungo yaasa a ka nɔminɛli bɛ se ka kari cogo min na min ye baara in ye o ma se ka sen sɔrɔ e ko a ko tɛna to senna fɔ kiiri don sa wa yaasa a ka taa ni a bila dɔn Japonkaw fɛ yen kungo sogo min bɛ yen n'a fɔ ma ko Ursu fala ye kungo sogo in k'a bɔra a ye maa 4 jogi han min ye bɔlɔnjan fanba a y'o minɛ ka taa usine olu ka kin fanfɛla la min ye Ursu ye bagan min don a ka giri fala ye ko sango maa 13 Ursu ninnu porokotolen ka bɔ u y'o de fa ko Japonkaw fɛ yen o la sa kɔlɔsilikɛlaw ni lakɔlɔsibaaw ye min fɔ k'u kɔngɔtɔ de bɛ bɔ kɔngɔ de b'a to u bɛ bɔ ka na maaw kama wa n'u y'i sɔrɔ u b'i dun han ko ka fɛɛrɛ tigɛ u la Kuyati pankurutigi kɛnɛ ko gɛrɛntɛ taara ka ɲɛsin olu ma mugujugu kɛr'olu ma Irankaw fɛ Kuyati kunnafonidilaw n'u ka sɔrɔdasiw olu ye kibaruya di kunungo o la sa maanifinw ka pankurutigi kɛnɛ min bɛ yen n'o ye jamanadenw ka pankurutigi kɛnɛ ye u ye baara bɛɛ lajɛlen dulon ye sa ka pankuru taliw k'olu bila ka t'u ka dugu wɛrɛ la Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale ni Israel premier ministre fala ye k'u ye kuma kɛ nɛgɛjuru sira fɛ kuma mun gɛlɛyara kosɛbɛ ko min ye Donald Trump ye k'a ye kuma gɛlɛman ta ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma ko fo ka o nisɔngoya min ye Amérique jamanakuntigi kɔrɔ kunnafonidilaw y'a ɲininka sa k'a fɔ ko yalama ko bɔnforola kuma tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ wa a ma sɔn ka o jaabi
kɔni y'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko min ye waleya min bɛ ka kɛ bi libankaw fɛ yen o ta ale fɛla ye bi o ta fɛla ye sini sabula kabini marisi kalo tile 2 nin ko in ale daminɛna farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ an b'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko Senegal